balima anya kuma très urgent balima bimena imam diko ka ko dugulin bano de fo malien dem belaje lengana kureta mu kera ibeka contrôla imam diko ka face caché malien wa muron mun donde malien imam diko ka mogo ayala me e asibi ko taka mogo ayi kuma ina me anya kuma do fana metukuni ko anya kuma do fana metuguni ko imam diko kay mogo bla ko kata bube ka sochi anyo kuma me John dida anyo kuma me bubu mabel dida o yoro entre parenthèses ni mba fo nyana bubu mabel de bora jembe nyana koni asimi goita gena koni mogo mi nana kalibe tegere fo utiki ko fenta li soro o malo ya bulu bubu mabel be buli sabi attaquer imam na parce que aba don bi asim goita kanu baga chamante ulu chamambe ulute imam fait donc abi profito la pour que kaka ko dogo quoi mais amena bo fana kalama yara imam diko mogo bla kata ibube ka so chiwa ube imam diko mogo bla kata ube ama mogo bla kata mogo mun tara ibe ka so kama ko kata ibe ka démission demander imam diko du bla la wa ube imam de mu bla la male on meno segere be fo ngena bi men kali awye men kali alquran la ni mami en soso ibe boni qur'an ne be boni qur'an ni mamu be fefana ka débat fana ke ne segu tungara sigir mena kuma fefe fo bi tambu kele maje me ka kuma mun fo bi ara made mi se ka fili me ka fo kuma ko kele mi imagine ka inventer la ben abe tieni mena fen fo fana folo anga damne ni M5 ko ifolo M5 damne na Cheikh Mar Sissoko ani Dr Shogel ko kala maiga nunu ani John ani Muntaka nunu olde chakoroba chama farala nyokon kan kanga farala nyokon kan ko ibeka tisi bo mo soro la mun ko kanga se imam ma ko imam bi se kan deme baraina mo de sara imam ma ko imam mata mo wole he ay na ngata ibeka ge imam amakete de non imam klobena imam deun klobena imam kono baga be klobena imam ma mo shi wole kayta ibeka ge amoke mo tara se imam ma di fafi imam ma boka ta mikoro ta kata mo wole de parce que imam ni ibeka kumandi donc mo de tarase imam ma imam ibe jamana tablo mainde am mo bida imam ko kayo datege mo yu datege donc mo kelen ku datege maintenant mon de kera sisa imam ko problème tala kalibi réfléchi imam sur la kana imam donné M5 na sisa Docteur Shogel to kogala maiga da imam na ko autorité morale ne kunte fe imam ka do M5 na tiana ntendu bala ne kunte imam kungulo refa wakati la parce que ne ko on be fe ibeka ka gain mais imam bina foko ka ibeka tui ibeka kanubaga be klobena a video koro be na kala ayta 2020 manjande ayta video koro be laje imam diko donner M5 na ne jatkera anye marché doke aya décision ta ko kata ibeka fi imam ko mo ko beka tasu imam de o don abado mun kumbe o don ni surasi munu fle abetere surasi dobe nununga jekulula les 5 colonels mo do bula olu ni an kuma nyogon kalama plan kuye munye na tara ni jama tara ibeka fi surasu be wuli kati kana ka ibeka gen ko jama ta fe mais imam kunta kalama imam sominadi imam koko alete do o dafe ko ube fe ka ibeka gen chugo mi kale tefe kale imam ko kale be sran ni ibeka gena surasi nununga ko mai wallahi imam ya fambe gena M5 mogo ba be klobe na ni me ka galonte imam koko kanga ibeka ko neme ko parce que ko surasi fle ko surasi klele mancha surasi chama mena ube na marmana ko deke imam ya mbela somide ne era dona ne kongonte imam fe ne era video ke ka imam buruja a wakati M5 mogo chama bora ka ne kele ko ne ibeka ka mogo infiltrer de ko ne te imam fe imam ko kanga ibeka gen ko bla imam M5 mogo be wole ko nama ibeka gen ko bla kale be bo M5 na be klobe na ni me ka galon tege e bu mabel galon tege la de e de bi joko an nga tega ibeka ka so domina mun kuyanga ninge imam somina imam ko jama makai taso wallahi ani imam kunte fangele fe an kumbe imam korofo neni mogo munu kumbe ko baraka jiji korone te mogo to ko ne re kunya terba do anya plan gladi
ni surasi kelen nunu kuma kofe ni surasi do kuma kofe na ala billahi ni qur'an ni surasi do kuma la to ni baro net mo ko to fo ban man ne ko parce aradar nu to fo mai wallahi surasi mo ko dura mo ko do kumbula mun nan kuma jogon kalama avant la chute de Ibeka de ko kuma kum fe de M5 mo ko do ba kalama mais bet M5 fana na an fana kunye mo ko ndo ye an fana ka jatinu kuma mbulu an be fe Ibeka ka bindi mais do kun te fe Ibeka ka bi imam kun te fe Ibeka ka bi imam be fanga Ibeka baga di aka clé Boubou Cissé ka boy imam ga la ni ko yemi Boubou Cissé ka boy premier ministre do ka sigi mu me ka li saboy ango tien fo fana tien di parce que imam ni Boubou kumbani imam ne nana ni Boubou donc imam go ka Boubou boy ko ka président ko ka fenete o wogati kele imam ye pression ke ko nama Ibeka genu ko bla kale be boka fo KTM5 na an serana anga mogo serana ko ni imam go ka tala do kanga jekulube utara imam fe utara memorandum gla ne se ko tumara kumba contrôle Chakmar Sissoko balole be ayta ni ngabe Chakmar Sissoko ko imam ngani mandali a wakati M5 kera côté fly shogen ko kala mayga ni mutaka nunu ni madame Sikata to so nunu olu be tara fara imam ka ko anga Ibeka genu ko kanga ayesi mais olu fana kumbe ka diko nege de pour qu'il y ait to jekula mais la finalité c'était ka Ibeka ke mais diko fana kunto kalama en réalité entendo ko wala de diko ka lagini kunte ka Ibeka ke ni korana che wallahi billahi ka lagini kunte sisa diko nana do Ibeka ke ni ko la ko mono foro fana diko kunte fe Ibeka ka ke de diko ke ni sengelembe ya fe sengele no be ya fe violence fanfa diko ko ka tala ko ka taga yoro ci diko ko kale datula M5 mogo be abise ka tunyinga bubu mabe ni halala deli ni diko mogo bla ka ta bube ka so ci ni halala ni fa de ni jawara de halala boni corona ne ba boni corona ika na na prévuer ne fana di jabi moi je te réponds à la place de imam galon tegala de i jampanti de e de bora dien be na bubu mabe jawara ka foko ni Assimi Goïta gena ko ebe tegere fo Assimi Djougou o koral ni makoro na mali mine ebe tu makoro ko e o fo na Assimi nunu kan laga to ache o manga ale blaga kumu to kola bli parce bet kera ela halala yere wolo de horon de kablatigi de o mana ni kuma me mama da ni te hal wallahi halala de cité ni me kabe da e bubu la bli mamu be tu ko ka tegere fi ko fladu so halala ute so uti jien kalama so mi ga buki ga ni kuma me imana kuma do halala ni yere wolo fefe kungulula ke bude daya e bubu mabel de daya fo ko ni Assimi gena ko mogo mena ko TCE ma ko parce que qui est tegere fo la de be tegere fo beku i fasira bet kerila pour que kiga soni ndugo sa ibe ne attaquer imam na galon noro la parce que o kuma ni kadi Assimi Goïta kanu baga chamani donc utara imam ya ngole anye référendum gla ko Ibeka be to président la mais M5 de gouvernement beta imam ko kafsani Ibeka geningi imam tiko ko M5 mo ko ya kala kama kaka Ibeka tui ko ni Ibeka gena ko ne mada surasula billahi tabaraba ya fo aya fo de imamu ya fo bon imamu mun kera problème imamu yere de ka fo ko ka Ibeka to e wakati mina Ibeka imam me pression ke a wakati yere imam tara kuma ay taka ouverture média mo nyinga imam tara kuma ouverture média la anyan tola ukoko imam ye tero di uya surasu blakata imam ka misri ci ko tero be ko marfatiku be imam ka misri kono ko lube fe ko ka bamako attaquer utara imam ka misri la kata marfati ka mogo faga imam ka misri da o kera entre le 11 jusqu'au 13 juillet clef fla jama jolebe imam diko ka misri da la uya misri fuye uma tero ye ukoko imam diko ye tero di de utara ka misri la kata marfati umata mogo shisro uma marfaye hali peterni kunte imam ga misiri kono u ken be ka foko tero dondoro ne re kun sarana wakati la ko do ne wole iti semo imam sena iba amerika di de mogo munu ya da galiga mogo bare ne be imam ga misiri kono ne re sarana doni ne tara kay jangalundu tero mogo kele hali peterni hali muru akunte imam ga misiri kono o ye galo flanay imam kele kun ko ga gone se ku tumara ni ne ko imam photo fombe énervé a bureau be ne vidéo ke même imam nga misri attaquer ne imam défend ne on était imam fe ngo be ka bagama do ne woni se balade ibaro surasi yo ye kalabanci surasi do ne wole ibe ka fer kara surasi do ne wole non do ko o ko iti se moni ngoina
Il va Amérique de dé, il m'a mis terreau de dé, bientôt dé, amakata dé, ja bengalou. Ouye mamga, ouye mogofa. Imam Borola. Ouye négociation que imam yebal blater la. Imam yere sarana doni, imam gokanga kelejo. Abugatina, imam ki mabo M5 na. Imam go M5 mogo shikana safi. Ko ibeka binugo kuma kali data la. Kubeka fo kali terreau di, ko bo kali date kala la. Imam tara kuma ouverture média kelina. Ama ira directement ka TM5 ko la de akoko ka ibeka genugo kuma bla. A imam ka vidéo be avec afoko ibeka ko ka ibeka tui. Et oma tenan tratabo ibeka ka message do de ira uni chef d'état ko meka kuma CEDEAO conférence do de la bureau audiovisuel antara mudi. Ibeka de ko et Francima ni CEDEAO mogoma ko imam ye terreau di. Ibeka dada fo o de fuiti kesisa o fuiti kele imam Claude Donala ko ibeka ere de dabe ka fo kale terreau yi imam fana ko non kanga wuli ani marsu de keka prison ke sorasu yo coup d'état ke sorasu kele na coup d'état ke e ibeka la imam kunta kalama imam na akilibala kawji mbora kale ko mo mun coup d'état ke ko luta do mo mun du imam yera ku distancé mun nya coup d'état ke ibeka la imam n'était pas avec elle hala fora domi kanga jamala bo ko sorasu be kata ibeka mina billahi imam kerebe mo do ne wole kanga na mo la bo ko sorasi ko toluka kungo bayti imam yere ma fode imam ka cercle kono mo do yende sebu tungara wole ko sorasi mun be kata ibeka mine ko che kanga koroshi imam yana somi sorasi ko ina depuis asimi mana awa imam ka chien de dile flama bi ni korana chentika galonte imam klubena M5 bogo klubena ni galon kele do M5 bogo do ka boko galondu iga boni korane ne se butu ngara beka mufo je sais de quoi je parle c'est la vérité ne de kumbe ne kun M5 mayo barodi imam ngala ni te ibeka ka ge ibeka yere de ayere gen o wakati kele karim ke daga musuko fenga o filmu bora mogo murutira ko taraka imam yere buludan imam ko tarata wule parce que o fana ko do ko angam pa oro kuna sino amena muru do to ko fo quoi imam tarata wule ni fo mbe fo ou bête mena mais en réalité imam nte sorasi nunu nga nali pour là imam me fait pression maximum de kake ibeka ka wala sa bubu ka bui voilà la fin de l'histoire ko imam ba yere ke kate ko kalama de ni qur'ane cha ngalon teke ni bubu mabel ya fa dendi aga boni qur'ane billahi aka bo aga video yere ke fune ka kuma ngalon ne bet la ka botuni je suis prêt à lui répondre parce que bubu mabel ko koni asimi gena kale be tegere fo avec ko kuma ne masque o te masque de ay foron kolon de ya kuma de fo ni mi soro suye halala ni duwa u de baraka de de du manga fo igani bubu yebi mais danga denta anina jugudon nyama denta anina jugudon ainsi va la vie voilà la vérité que je vous dis aujourd'hui halala de cité bubu ye kiba ta kaka kita communicateur wallahi mama bi yere kala maitake parce que a ki fait abata ngindela e mo mi bube to banala kana e gana bube to ko boydabi e ma bube to banala ka bube to kasola horon kolon de katuku katara tuni sura sikele nunu ko e de kumbe ka foke ka président de mo mi o banale mo ba kanu ba ka jamfa ka to gele ya konana ni tukura tiki ko billahi taala kan yire na ne halala dini bube jamfa bube donner kaso de la warte soro blé faut te soro donc warbe côté na betaille alaje abina fo muso do furula che do ma che be fembe kai che bulo desara muso yo che kobla warbe ebura tura eko e kan disi ko jeno muso ya ne te danga de kan disi ko jeno muso danga de ne ka cha kuina awa halala de man cha fana woro tan de kabla tigi den horon de billahi mama ya kanu baga janfa ka to difi abina fo sogal fle problème nata ne se butu ngara ka fo monte sogal fe jonga nga dani la bili aba pour tout ce que tu rentres là et ce qu'elle tout kaso de la kajafa mo ba i kanu ibe problème na watina ki jafa ça ne debe jamana la jambe ngere ni ngani ni de model juma ngem mo be bubu ta ki be bubu nyanga ne ba we de model juma we aba we re kalama aya we re ni ngawe mara arma de ma model mo biya bube jafa ama bube jafa de kase andu fla anye ibe ka bla wakati na sibai ibe ka élection ibe ka élule ka ke président ka voyage follow ne se ko to ka vidéo ka contrôle ne commence à ibe ka voyage ni arapelo ka taka burutani malle be ba kala ma do Karim Keita ne wuli Musa Jawaran be ne non moi je ne sais pas ibe mo ne ma asimi kele ka to fangala asimi décédé ne ma asimi kala décédé non
bon ale bube kɛlɛ bubu ma le bube kɛlɛ ka dɛsɛli de to bon sabe tan ngalon fabriquer ça puis dɔw bɛ da la parce que an ka jamana tu sais ni jamana kalifa ɲamaden na a bɛ kɛ tan de c'est à dire an ka jamana kɛra yogoru jamana de i b'a la kali k'i bɛ jamana non ni ma kuma bila an bɛ kasi imam Diko ni kuranɛ cɛ imam kun tɛ fɛ i bɛ ka taa a ka laɲini kun tɛ au début a ka laɲini kun tɛ dɛ imam n'an ka kɛlɛ kun de ko fɔ i bɛ ka to yen imam ko an bɛ siran fanga karata bi sɔrɔsiw bolo ko sɔrɔsi ko ninnu t'ale ka kunna ko ye imam y'a fɔ piyan coup d'état kɛlɛ Asimi Goïta ninnu yɛrɛ de taara imam ma ka taga se fo imam ma taa Kuruba imam ma taa Kati dɛ sɔrɔsiw yɛrɛ de taara imam fɛ yen ka taga i dan tigɛ imam ye sɔrɔsiw yɛrɛ taara fɔ imam ɲɛna k'a ka premier ministre choisir a y'a choisi imam ye mɔgɔ choisi an imam ye ko dɔ kɛ olu ma o ye tiɲɛ de parce que a ye Mukutari Wan ta o kun tɛ M5 na imam fana ye erreur dɔw kɛ dɛ o ye tiɲɛ de tu vois mais sɔrɔsiw de taara imam fɛ yen f'a fɛ yen sɔrɔsiw de déplacera ka bɔ fo palais la ka taa fo imam ka so ka taga ɲininka aw ye o y'aw de bɛ taga imam yɔrɔ imam hali jɛkulu kura min sigilen filɛ n ko mɔgɔw de déplacera ka taa imam fɛ yen imam ma taa mɔgɔw wele a ye n'an ka taa Asimi chaque fois n'a ko bɛ kɛ mɔgɔ de bɛ taa imam fɛ yen imam tɛ taa mɔgɔ fɛ yen voilà la vérité jɛkulu kura min sigilen filɛ est ce que imam l'a sigi ko mɔgɔ y'a sigi de ka taa imam yɔrɔ M5 fana kɛra ten de a fɛn caman bɛ kɛ a bɛ kɛ tan de n m'a fɔ n ka bɛɛ bɛ tan dɛ mais a majeure partie a caman bɛ kɛ tan de donc coup d'état tiɲɛ imam Diko ka fasi dogolen imam Diko côté dogolen mun filɛ coup d'état ko la o de fɔlen filɛ maliyɛn bɛɛ ɲɛna nin de ye tiɲɛ ye ni maa min ko tiɲɛ tɛ a kɛ ala kama a ye n wele plateau aw diya je lance ce défi à qui que ce soit maa si tɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'i bɛ se k'a fɔ ko ne ka nin kuma ye nkalon de ye fo ni kunkolo man di ye parce que n ye kuma fɔ c'est la vérité ala sago aw sago o de kun don aw kan bɛn maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔ la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ nin ye n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garantie kan n'a wari c'u ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cigo fɔlɔ a tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari cigo filanan sabanan bada 1,99 € c'est 2 € kɛmɛ fila dɔrɔn o de kun don maliyɛnw a kana ɲinɛ dɛ n'a ye Senwave application télécharger ne ka kɔrɔ promo tɔgɔ de ko urgent o de kun don a kan bɛn ciao